de la transition autant de encore kundo asabla autant de kundo kabina ka kiru ko ni bolo dara o yusu kalo kleta ani doro janvier kalo samba fla ani mwa ani nane bamako cour d'appel de Bamako ko nana yusu o lu ko ni ikardo ni njala gita ka segere nga a welela ninga a datugu septembre kalo samba fla ni mwa ani saba o yusu wulika jomi ngoni ngera o benata anaka chedun o ko ni farama fa tugo shila ikado transition de meli ko hinna o bo bara la sanga ani watu bela jelela yusu san fla kaso dira ben le servement sangele abo ke datule sangele tokele onna jurudo Allah o yusu ni ngo yereta ka laje ka bop mani ma bololo 120 no be Facebook ni kado tiktok TikTok de jibaro TikTok save o ninga ikado la jabal pumani la gosu kuma do fo ko chake da do sigi mesinga kiribina kunga mawda kono kuma jateminali kamo ni ida kono kuma fala ko nindige fala kono bingo nindige eni yere soro kasula de abana o de kamo mi community si o tribunal ye wuliga jo ko ninge o ninga ben le servo mine ninga adatugu abe ikado sanfla kasula nga sangele anu ke datule sangele to gele o ko koni juruna do Allah o kiri kunga boloda o yusu minye ikado kunwe nga uyaba ammo kabla ikado tenena ta konina o kuma kele ne fana be ikado sorde Bamako konnana o na koni bora chugumina ananyi folge mawya akoka bala sumala Traoré indicateur journaux indicateur ni alebla la josi ne bi sebenda so minima ta o ye Mali Tribune ni yere wolode aleka journal do Alex Kalambiri police nationale mi yema kemechama polu kera commissariat lin la jey awo mi tako jekulu tan gondona no promotion 19 mi avocado promotion 19 demsenu munu be kala nay no lu kanga ke commissariat ako bela jele kera alamsa do février kalot le temps ani duro Bamako ya o atwa dara mamina o ye awa mi alaka hinala lieutenant colonel Chokoro Bagayogo mi awa demiseni ma keme sabani bi woro olu de gara commissariat mi biduru ni woro olu ye muso ye mi alaje bela jele akera mi wulika jokera nu ngoni avocado ukanga bara nyane ke bara min nu be jamana tangorota lagana siraka bara mi no beke awa jamana era kolosili mi avocado nyera la mamunu ngoni ye wulika joke la kolosili anilla jolika nunga ka bela jele doni masaye wode konana awa mami ngoni ngera ma foloy no ye avocado commissaire Emmanuel Kojoye kale kera awa major de sa promotion ale de beda ale de beda la jasi barakay kala kadi goyi kala kadi mi avocado lieutenant colonel Chokoro Bagayogo bela jele ko ni ba don ka damne 1968 ay kana 78 ma mi avocado ma mi kunda kala jamba ke mi avocado ni bara nunga nana Chokoro Bagayogo dogoyi ko da to uyeni jatede daka mi avocado kan promotion ko to dala mi contre général de brigade Sulemani Traoré ale koni nale polsuka ma nyemaye ale ajira ka foni makura munundara mi avocado dabila jelebi yelawye kasi kata baraka chugo mina ina fo jamana nyema o ya nyini o mi avocado commissariat chama olu koni daele la mi avocado mamununga ngata ni rogo bolena ukanga kolojo wa mi marmafon na duma koy marma fembaw munun ba to se ka awa jamana kola si chugo mina wode ko nana avocado mi chere la idale be ke masina yoroso kolokani yeli mani mi chere la ani awani ala sonama dona natawla aniti saleta wode ko nana sa ibai ka fo awa mi police tablu kraw wolu fana daele la no police de leri munun be ekolosili ke sana kuluna niko ne bse kata ngere siga sifla ko la ko politiko la ne taro ko bube nyeda la ko jugo fi nyeda tlole no fi nyeda ka fasadi
mais formation mo ke o formation me iti yere fasaya ni gata aywa la josi mi awkado kosa na komisera do daire la Kidal ani Gao Tesalita ani Tomoktu mi mopti nyoron di Sahel ani Sigaso ani mabele jele fo ka do donge mamunu no kara komisera kosa na ya rabbi ko alaka ke jala na fama o ko la se jamana ma Avant Anglisi, le jeune commissaire là, Sarkozy allait pas là. Fusendao. Sarkozy allait pas là. Kanumba Badou. Abora. Abtuka Bokana, Ikado, Angoni, Lage. Aya Boya Dangoro. Ana Boya Dangoro. Amba Funinga Walling Mondo. Abana. Danti, Efolimina Yusu. Ndesani. Sana kaka commissaire. Sangani wati ap meawe. Abana. Kafuni wati na Yusu. Ndesani. Yusu kuga promotion bela jelefu. Ikado le surso allait mana. Akma me feminga oti dowaraye. Akomi Ikado kalo kletai. Février kalo samba fla ani muga ani nane ngoni nya atako sabana baraw ye logol demu mana jijali baraw ke ninga chesiru ko ninge kala yere ke tugo nyumana kita ale konna na Yusu ikado Yusu olu ko ni ninga jonjonta ka di uma ku sebe koron nafa ikado nuga baraw ko ninge baro de sigira singa association o bara aleni ikado ka fo association politique faso kanu olu de falla nyanga aninga jonjongo ndi logol de munye chesiru ba ko ninge maire bachelier abemma didum ya ko fo ale jagarta kura ko ni nzoro o Yusu ko ningara sababu ye o Yusu absika ga nere noni chugumina ka faroka ma wara mundula ala usune jatemene ke musula ko we ikado ojeni yoro fi gosobe bari sabula jonjon soroba ka bela jele ko ni ikado musula kaye ka damene Adam Fabu Keita la école fondamentale de éco fu la be o Yusu ka fara oka ale ko ni kuro mi soro de moeni ikado ta ani shege 18,16 minye Bamuri Traoré école Farabala deuxième cycle Yusu 17,15 Aïchata Sise école Sambali Keita o Yusu moyenne 15,75 o koni ni kado alaje nunu mise ka do foro ka jijali baro ka chugomina jonjo undara ka du ma me basile ale ko ni saraba ko ni je to ye tablati ko ni zoro akunti dore ali bi buse ku chesri chugomina kala ka chugo nyumana wala sa ikado marabolo no be kitamara ko fo Yusu kala ngela bo bise ka boy chugomina joro tigi bo bise ka boy chugomina ni kala ka chugo nyumai ka kene ni ngani ata ba ko ni ngapmai no ye association obara ni faso kanu no be ikado jere jakulu ko fo mungo ni jijale do kosobe demsen nako ninga se ku blasra tariku be se ga nyefu ye chugomina ni kala nyuma be se ga chugomina Yusu ni kene ngoni ngara kene wasale mbaye barsabula mingi kado jelu ye ani anga jama baw kerengere no keno ka fukata se logol karamo na somo logol dun somo ma nunu bela jele na ninga nan kene ninga asere ya fasike ba ka pamala alibe akoni ya jira ka foni na nyona walu ka toka sikisinga ko nafaka bo kosobe abike sababu ye kado mimbi talike logol duna siku jija chum na bara ukoni na Yusu mami ni pma ngoni fo o de ikado ka fo Mohamed Doua Fofana ye Mohamed Doua Fofana association o manyema do no be ikado association o bara ko ngofo ale ne kuma info ninga wulika jo chama ngoninge be chesiri mina sanga ani watu bela jela ninga nyefoliko uye odugu jano be ikado kalu kleta ani kelema wulla kata ikado gumako ale ni kitache kilometri kononton bonyongo ye ninga ta tariku ninga anyefo minye kado ka fo na nzara kelemi ngoningera samba kele kemeshege bishege anikele wati minye ikado ka fo nanzaro ye bini minye ni yoro inga ninga anyefolu ko ninge atariku kana tunu chugoshila minye ni jegulu ma flawe association obara no ma nyema Mohamed Fofana alene association politique faso kanu no ma nyema Ibrahim Kebe ye Yusu alene kado wulika jo kebo kerengere yala demfa alene demba a demfa apme lieutenant Suri Sidibe bolo demba ya apme kado kanja kuyati bolo iba kanja nono la grande cantatrice la diva Yusu abeni yoro ndo ayafo dongili la ninga tariku koni fo demba ya taraka di amma abe chesiri mina kitamara bola jele togola ani ka demsonu bla sanga ani watu bela jele la o Yusu e chama fo akoko ni ndala kelena na chuo mina ninga bela jele nyefo kerengere ne yala mamumbe nolu ye simo ye donzo olu ye kunya mimbi talike marfa kunya abishege ani nani koni nge wati mina minye ka
dɔ k'a fɔ nanzaraw taara bi tata kan n'o bɛ kuma ko tata kɔni ko fɔ o ye kunkan 84 min kɛ olu fana o jira maaw kɔni na k'a jira k'a fɔ dɔw wɛrɛ tɛ tasibila baaraw de don ka ɲɛsin maaw kɔni ma u ye jɔnjɔnw ta k'a di maaw ma mun ye wulikajɔ kɔni kɛ hali n'a sɔrɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nanzaraw ye bingali min ta ka i k'a dɔn nin yɔrɔ in kɔni sɛgɛrɛ a kumaw bɛ sen na nka a bɛ to k'a lakunu de sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la maaw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a ko da la cogo min na u y'a bɛɛ lajɛlen maana Ibrahim Kebe ale yɛrɛ ka i k'a dɔn taabolo dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli la ye ta ni ka kuma caman fɔ o ko kɔnɔna na Yusu o ta ko 23 a ye i k'a dɔn a kuma ko a y'o fɔ nanzaraw ni i k'a dɔn cɛfarin mun karila ɲɔgɔn na a ko da la ni k'a bɛɛ lajɛlen fɔ i k'a dɔn jumadon n'o don Yusu min kɔni kɛra sababu ye ni nanzaraw turu jɔ para ɲɛ 250 bɔ ɲɔgɔn ko i k'a dɔn nɛgɛ kaɲa ta waati ni ka sɔrɔ ka daseli kɔni daminɛ Yusu nka tigɛ kɔni ma don a na kɔni na min bɛ tali kɛ a kumaw la a n'a ɲɛfɔliw la olu y'a bɛɛ lajɛlen kɔni maana ni ka ɲɛfɔli kɛ nanzara mun fana tola a ko dala Yusu mun n'u ye olu ka sutaraliw fana kɛ ka taa ko a kinibolo yanfan n'a numanbolo yanfan fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ cɛfarin mun fana n'u ye cɛfariyaw kɛ Yusu ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dɔwɛrɛ tɛ tariku kana tunu cogo si la maaw kɔni na Mantala Kamara ale kun ye i ka dɔ ciden nin kɛnɛ in kan ale de y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan le surso kɔnɔ le surso ni ale bila ne bana ne b'ale ta an ka taa primature la dɛ min ye Choguel Kokala Mayiga tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye kuma dɔ fɔ nka min ye aw ka dɔ Hubo Radio ko sabu wanda nonsi bɔ ne dasi to nda yafa min ye Choguel Kokala Mayiga ale ye fangabulon ɲɛmaa ye o don kunnafoni dɔ la an kɔni aw kuma caman fɔ nka min ye indépendant ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale fana kumanen don bi dɛ min ye primature n'o ye awakado premier ministre awakado ka yɔrɔ ye min ye k'a seginna ye dɛ a seginna nda ka yɔrɔ ye min a segin a kun de min a seginna ka yɔrɔ la ko kura min ye awakado a bɛ don a kun fila fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kun tɛ yela min ye awakado maa t'a ye kɛnɛ kan a kun tɛ taa awakado a ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ la n'o ye fangabulon awakado a soba min bɛ yen o de kɔnɔna na sa min ye lajɔsi awakado kuma caman bɔra ka communiqué min bɔra k'a ben min ye awakado premier ministre yɛrɛ a masuruyamaw fɛ min ye don a kun fila k'a y'o kɛ lafiya la premier ministre Choguel Kokala Mayiga min ye a bɛ sigi waati min na a ka baarakɛlaw olu kɔni ye dunun ni tɛgɛrɛ ni nka o tɛgɛrɛ wara min ye Choguel Kokala Mayiga aw k'a dɔn a seginnen gana o de kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye kalo tɛmɛnen ko nin ɲɔgɔn na malati kun ye Choguel Kokala Mayiga ko awa min ye malati dɔ kɔni kun b'a la o malati o kɛra sababu ye n'o ye bana ye o kɛra sababu ye k'a dɔn n'a kun ma bɔra primature la waati kelen fana na kuma caman fɔra nka min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a kɔni b'a ka cakɛyɔrɔ la nin sanga in na ala k'an kunnaja ni sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko indépendant indicateur zero nouveau ale kumana a kuma bɛ fɛn min kan o ye musolakaw bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na a fɔ association sigida yelenju Mali olu kɔni ye ka dɔn muso cɛsabagatɔw maa 105 bɔ ɲɔgɔn k'u dege safinɛ yɛrɛ la baara cogo la a n'a dilan cogo kɔni na olu ka jɔnjɔn dir'u ma i ka dɔn alamisa tɛmɛlen kalo tile 15 février kalo san 2024 dɔwɛrɛ tɛ jɛɲɔgɔnya baara mun sigira senga direction du service social des armées ale ni association sigida yele olu du tigɛ di ɲɔgɔn ma dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔn k'an kɔnɔna na k'an fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Yusu wulikajɔ kɔni bɛna taa ka musolaka mun bɛ ni i ka dɔn olu cɛw kɔni danyana u bɛ se ka i ka dɔn olu dege cogo min na min ye ka dɔn safinɛ la baara cogo la u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ Yusu parce que ba ko min ye sigida yele a bɛ san 11 ni dɔɔnin bɔ u bɛ nin baara in kɔni na walasa Mali musow u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ u ka se ka baara kɛ ni u yɛrɛ ye Yusu ni ka k'o kɛ fana dɛmɛ i ka dɔn so tali musaka dɔw la o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka musakanin sɔrɔ a ko da la olu kɔni bɛ musow kɔni ngala fɛn fɛn ye ka dɔn safinɛ dilan ye a la baara cogo o disabɛli n'a ɲɔgɔnnaw o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye association sigida yɛrɛ ma ɲɛma ye Abdou Kulibali a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen a ye
foli ta ka ɲɛsin direction du service social des armées ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ la jɛɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sababu ye ale bɛ ni ka se ka ninkura fiyɛ maa mun bɛ yen n'olu cɛw kɔni danyana olu ka baara yɛrɛ taabolo kɔni na u kana kɛ sokɔnɔsigi fɛn ye fiyewu u ka se ka musakanin dɔ ɲini u yɛrɛ ye ni i ka dɔn baara kalalen o baara min n'u y'a kalan o fana bɛ se ka nafa bɔ cogo min na Yusu nka n'olu fana maa mun fana ye kalabolo kɔni sɔrɔ k'u kana da u kelen bɛɛ ma dɛ u ka muso wɛrɛ kala e y'a sɔrɔ e fana k'a di maa wɛrɛ ma o fana ka se ka famali caman sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tani sɔrɔ a ko dala cogo min na u ko wa foli ni tɔni kɔni da k'a ɲɛsin i ka dɔn sigida yelen a tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Abudu Kulubali ala ye ɲɛmaya ta k'a di a ma bi nka ale kelen pe tɛ n'i ka dɔn tɔndenw don mun cɛsirilen don sanga ale waatiw bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn ye jamana fanda ani naani ye musolakaw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye du bɛ se ka lafiya cogo min na u b'o baaraw de sigi senga sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la walasa i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ a ko min ye kalanbolo in fana ye n'o ye formation ye maa mun bɛ yen n'olu tun bɛ ka a baaraw kɔni kɛ a n'a kɛra maa mun kunna ko bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri a ko da la bari sabula waati min fɔra maaw kana kalanbolo kɛ u nana o waati kelen ka baaraw bɛɛ lajɛlen dakun ni k'a bɛrɛ bɛn Yusu tɛmɛlen kɔ min ye k'a dɔn service social a ma ɲɛma n'o ye colonel major Berima Samake a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ko min ye an ka cɛfini tabaw ye an ka finitigilakaw olu bɛ cɛsiri la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la fasodenw n'u bolominɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na Yusu jamana kɛn bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la maa mun fana bɛ yen n'olu bɛ anw lakana cɛncɛn kan sankɔrɔ dibi la Yusu ko k'olu fo k'u waleɲuman dɔn faso kumabɔ la caman tanyana faso kumabɔ la dɔw kɛla lujurabaatɔ ye k'i hakili to olu la sanga ani waati a ko ye waleɲumanba ye dɛ k'ale bɛ sigida yelen fo ni k'u waleɲuman dɔn u ye nin cɛsiri ni wulikajɔ min kɔni da k'a ɲɛsin musow ma femme et veuve militaire du Mali Yusu bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na Yusu k'o ye waleɲumanba ye k'o b'a jira k'a fɔ finitigiw bɛ baara min na jaja ŋaniya ɲumanw fana bɛ kɛrɛfɛ min bɛ k'o baara in dɔn min fana bɛ ka cɛsiri kɔni kɛ walasa musolakaw bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min na n'o ye ka dɔn kalanbolow ye walasa u ka se ka se u yɛrɛ kɔni kɔrɔ k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ o kɔni bɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn musolakaw kɔni ye nka sigida yelen k'u b'u a tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲɛma fo wulikajɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la nin kɔni bɛna kɛ sababu ye muso mun kalanna k'ale b'a ɲini u fɛ u ka dɔnniya tila u ni muso wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka musakanin sɔrɔ a ko kɔni da la colonel fana ye kuma kelen fɔ n'o bɛ colonel major Berima Samake kɔni ko fɔ Yusu a kɔni kun cɛra ni jɔnjɔndi ye n'o ye attestation ye musow fana hami n'a kɔni fɔ a ko o kɔni kalanna nka fɛɛrɛw ka sigi sen kan ale bɛ yen min ye minɛnw u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Yusu walasa ka se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u bɛ se k'u ka musakanin ɲɛbɔ a la cogo min na Yusu sigida yelen ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ɲinɛ y'u san 11 ni dɔɔnin ye u bɛɛ nin baara in kɔni na Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali fanda ani 4 bɛɛ lajɛlen Yusu Adama Jabate nin y'ale ka fasiri indicateur joli nouveau kɔnɔ la josi mega ko dɔ ye 3e point u bɛ ka a ko k'a jɔsi k'a ko ni fu ni safunɛ voilà tiɲɛ yɛrɛ la k'a poussière bɛɛ lajɛlen ci an kun fɔ mana ni ɲuman ma nin ka d'an ye o Bamakɔ goudron nɔgɔlen don sa nɔgɔlen don an bɛɛ kɛra mɔratɔ ye n'u m'a lajɛ i b'a fɔ ko mairie tɛ yen an kun kɔndana waati dɔ la i ɲɛ bɛ cɛnin bɛ a bɛ fɛn caman dɔn dɛ Dara ozone nalen a ko an ka sabali ko GIE ninnu bɛ baara kɛ ko nka u bɛ joli sɔrɔ u bɛ joli bɛ d'u ma ko n'i y'o jateminɛ u ka baarakɛlen jateminɛ et puis u bɛ maa joli ta baara la n'u b'olu sara an ko ninnu nalen u bɛna yɔrɔ jan ko an k'a lajɛ o laban kɛra kata ba 4 y'an bolo kuma bɛɛ bɔli finiw d'u ma ko u parilen ba donc u jɛnsɛnna Bamakɔ kɔnɔ Allah ka yɔrɔ bɛ kɛ jaune ka se ka Bamakɔ bolonjɛw cɛ ɲa ja orange an ko bienvenue mal parti ala ka wona ja an ka taa sugu la min ye an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa an bɛ taa ale fɛ an bɛ tebaga min ye ka baro duman kɛ tebaga ka ye o tuma awɔ k'a dɔn k'a sɔrɔ ka na segin ka na an sigi gafe kɛnɛ kan an ka taa awɔ
Ali Boubacar Aïdara Chirifukɛ an b'a fɔ ni waati na ka waleɲuman dɔn k'a duwawu k'an ye ale mana duwawu kɛ a tɛ bin dɛ Aïdara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Lajosi an bɛ don gafe kɔnɔ an b'an ka musokɔrɔba ɲuman fo k'an ye Aja Sanogo zɛrini na nin waati in na min ye ka dɔ Tanti Jaba ye Madame Sall ka foli ni tamunin ta ka ɲɛsin a ma groupe commerce kɔnɔna na an bɛɛ ka dɔ Ablaye Mayiga fo ka waleɲuman dɔn Mariamu Diallo ka foli ni tamunin ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn Ali Boubacar Aïdara k'a ka duwawu ka yan ka taa Desani Lajosi min ye k'a dɔn an ka nanga nisɔndiya dɛ indicateur du renouveau n b'ale ta min ye k'a dɔn i mana baara ɲuman kɛ a tɛ kan ka fo wa a kan ka lakodɔn min ye k'a dɔn ne yɛrɛ wolowolo mɔnfa ma Dado Camara k'a décoré a décorera Chevalier de l'ordre national. O ɲana a n'a kakaw Dado ninnu ye baara min kɛ kunnafoni sira la a bɛ se ka fɔ ka ban a n'a kaka Dado Camara n'i y'ale ko fɔ i bɛ muso cɛsirilen ko fɔ Dado Camara n'i y'ale ko fɔ i b'a kɔnde awɔ min ye ɲɛlenninw fɛ a ka wulikajɔ a n'a ka baara Ala y'a ka garijɛgɛ don baara min na o ye kunnafoni di kunnafoni di ye k'a dɔn sɛbɛn a nana ka n'o sigi sen kan o gafe a nana ka n'o sigi sen kan min ye annonceur i ka dɔn min ye an balimamuso n'an cakɛ ɲɔgɔn Dado Camara min ye k'a dɔn ale bɛ se ka kɛ misali ye min ye kunnafonidila musow ma o kɔnɔna na maa 15 olu de sugandira dɔw kɛra Chevalier de l'ordre national dɔw kɛra k'a dɔn min ye mérite national avec effigie lion debout nka min ye k'a dɔn Dado Camara ye Chevalier de l'ordre national u y'a sigi so kan a kɛra sotigi ye o ka ɲi baara ka ɲi Dado kɛra sotigi ye faso baara don Dado Camara min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu n'olu garijɛgɛra la maa minnu n'olu ka baara lakodɔnna u ka baara ɲuman n'olu lakodɔnna Madame Konate Dado Camara min ye a bɛ na fɔ ko Madame Youssou Karabati de bon u ma fili u filila nin yɔrɔ in na dɛ u filila dɛ mais an ka to nin na fɔlɔ quoi ale ni Christelle ni Maretu ninnu bɛ ne ka madame ye non vraiment tu as beaucoup de femmes a banna baara ka ɲi Lajosi Madame Konate Dado Camara directrice de publication journal annonceur i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn muso cɛsirilen don koyi san caman a bɛ nin baara in na a ye baara in kɛ k'a dɔn bonya ani karama ani fɛn min bɛ yen n'i y'o déontologie ani éthique i n'a fɔ o ɲininen don kunnafonidilaw fɛ cogo min na k'a ye baara in kɛ k'a dɔn kɔnɔna na maa tɛ se ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ o Dado Camara min ye k'a dɔn a ka baara ɲuman o de lakodɔnnen filɛ nin ye koyi min ye ministre min bɛ yen n'o ye musow ka ministre ye an musow ta promotion de la femme de l'enfant et de la femme ça c'est pour nous ça ni an musow ka yɔrɔ Lajosi waati min na Dado ye nin sɔrɔ i k'a dɔn Dado n'i yɛrɛ y'a ye min ye muso majiginen de koyi Dado Camara waati min na a dira a ma a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale nisɔndiyalen don Lajosi k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin nisɔndiyaba ye ale kan nin ye min ye nin b'a jira k'a fɔ ale ka dɔ a ka baara kan nka ale ma kɛ nin ye cogo si la ni a kunnafoni di ɲɔgɔnw tɛ a baarakɛ ɲɔgɔnw tɛ i k'a dɔn min ye olu bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ i k'a dɔn o de y'a se nin yɔrɔ kofɛlen na bi dɛ wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye nin jɔnjɔn ye nin min dira a ma a y'a di jɔn ma k'a dɔn a y'a di Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen nin y'anw ta ye ça c'est pour nous ça c'est pour moi a ye nin to an bolo sa c'est pour moi a cɛ bisimila Lajosi min ye k'a dɔn Dado Camara min a tilara k'a jira ko k'a dɔn nin min filɛ nin ye n'a dira ale ma a y'a di Mali muso bɛɛ lajɛlen ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu bɛ kunnafonidi sira kan Dado Camara min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka nin kuma in kɔnɔna na a ye ladili caman kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma kanko ta denmisɛnnin minnu bɛ yen Lajosi k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔrɔtɔ an ka n'o kɛ an ka taa dɔɔni baara fɛn o fɛn n'i y'a kɛ ladiriya kɔnɔ n'i y'a kɛ jɛya kɔnɔ i b'a nafa sɔrɔ don dɔ la kɔni
Maram Konate Daro Kamara, Ninye Aye Ojira Demzonuna, or Kado Nyerala, ko Mabisara Ika Barakalendila, Mabitanu Ika Barakalendila, Nakaranyumanye. Anga Baranmange, Angoke, Alakangunaja, Amen. Awa Sogogo, Daleka Fasire, Anyabo indicateur de renouveau Kono. Yosuraba for félicitations Daro Kamara. Abena go félicitations ma femme. Ma femme, ouais. Voilà. Daro Kamara, ma femme. Voilà, Barakain. Mais ne hinana Konate là quoi. Konate na kashine dala de ko ne ka tu vois ko ne ka hina le la. Mana ngo Antonio soro na ni tay. Ata. Abara. Barakain. Ala kan naja. Sule Abdou ale pumana musulmi ye jiri dogotoro ye ka kalamulo ke ukun u ka se ka family chaman zoro kerengere ne yana bamanan fura mo be se ko baro ke cogo mina a centre min sigira singa centre de formation technique et professionnelle du cabinet Farnam Youssou CFTP le savoir min be kabala Youssou koni nye ikado kalamulo follow baro sigi singa min be tali ke ikado ka fo jiri a koni nyedoli baro koni na jiri bise ka bara chugo mina ninga mo koni la frake Youssou tenendo kalo klita ani konondo février kalo samba fla ani mugwa ani nani ma mugwa ani fla bonyongo mungu ni mina do fara o ka doni koni nga minye jiri dogotoro do ali bi ka chama fara dondaka ni mo fara nyanga kerengere na ma mumbe lolu be fara fi fura koni ndo mumba la bara ukana kana fara nyanga dote do o bena fara nyanga wala sa family chama mse ka soro chugo mina ina fo sandring yere sigira singa chugo mina abebla o mine de konnana bara sigira singa kabine arama fe kabine jafa bali kabine chebari nafa kabine fanam Youssou olu de fara nyanga ninga se ka ni bara sigi singa kerengere nyana farafina gungu ninga akomi nye jiri chama mbe anwa jamana kono mi misika mbo furake ningu boba na jugu toro ma bana chama mbe ubika toro be o jiri ikado dogotoro olu koni mina fero de sigi singa kalamulo musigira singa no o bara o koni nye ninga se ka nyeroli bara o koni nge ka dono ya kla oni nuanje Dirisa Kone kapmala ale formateur ye no e kalamvaye centre de formation technique et professionnelle du cabinet Fanam la Youssou akoni ajira ka fo ni kenen ti dore donia klali kene de do awni ne anga fara nyanga ninga donia ko ni fara nyanga bela jile ka sibi be min do ikasi ko fo o ma be min do dirila ni ta fo min ta do o fana na family chama ngoni nge wala sa mamu be ni olu fare mandi ula anga se ka olu fara ke bunyeni karama konnana ale ko ni upuma ko ni mvo Usman arama kapmala ale ko ni ajira ka fo ko min yi ka do ningala mulo nye ko tabulo koni ndo min sigira singa obina baro fona ke mali fanda nani bela jelela wala sa mo be se ka kenya chugo mina ni jiri koni gbere koni nye Dr Ousmane Diara président directeur régional du centre de formation technique et professionnelle du cabinet Fanam o Youssou na ale flenie ikado kabala ale koni nya jira ka fo ko fero sigimbe singa nyini ngela ono jiri doktoro wiye ukaseka nyini nge ikado kenya bina kungoninga ningana odo bala nuka doniya bara ko ni sigile singa nga tabulo de be alla banaka nga nyini chugo mina akanga nyedon chugo muna akanga kele chugo la Youssou o baro de be sigi singa o baro de kamo o ko ni nin kalamulo ko ni sigi singa barisabula chama mejiri donga ni ni fara nyanga abseka ni bana infrake do be olu ko ni ndo o ko ni dabulo ko ni ndo nga kana barake unyekoro uka do abike chugo mina o fana be chama mba de fara ka donia ka o ko dona na tawla min yi kado je nyoya baro bisigi singa min mina ke sababu ye alliance des états du Sahel konnana dogotoro mumbe no le jiri dogotoro wiye Burkina Faso Niger ni ba Mali bataw o ka fara nyanga wala sa o ka se ka se u yere koro ni farafina jiri gbere ye ani bana ko ni keleli ye kabo anwa jamana ko nana brema sokoba sole hebdo ko nana ya salo ka boy ni obla la josi ne be sebenda sebe min nimbata ti dore avocado mi ho ko lekese ho abi famu economy lekese mana
Lekese lutte contre la vie chère. Minye ministre sanu awa minye gouvernement wulika jo minge kaye kumana ninja manga ye awkado ani wala mununga ngata mununga ngato awkado minye baloko geleya chama mise ka bwala chuko mina ko nana awkado minye mali reka soro ni jati mineke ministre ayeni bela jile wala kuma awkado jamuga mime no malikurai mi awkado ministre isanu ay wulika joke aya jira kafo gouvernement bara minge ikado bara chama ayoke wala sa aw fon songo bisika jige jigo mina fon songo bisika tu nola minye gele kana jamana don soro chugo mina ode ko nanna minye awkado ni jati mineke ibay kafo ko sai na adugolende mashila mi rishi ikren no temena kabwe covid 19 kaye awkado gwa ayola se fambele jele fe wode konna na ministre ajira kafo mi kabri wati mina ningo nunda minena gouvernement wulika jo cha mange mimba to awkado jamana soro ikado amsika ke soro mulo soro tukomi amsika nyeshi awkado dadu munu ma ulu songo awkado ni ko lu majigi tukomi na wode konna na sa minye awkado uya laje mi awkado sira dobe no bitalike awkado osira obara no tirawi wala sa awkado fon songo kana yele chuko chila no temena kaboy ministry ajira kafo minye awkado jamana nyemao ube bara la koy jamana nyemao ube wudika jola koy woni jasimene ke konga awkado to de croissance bi ko beta awkado 5 bilgili ena o yeduro anak ngavengele baraka yangata la josi ikado cherela 2024 la ajira kafo minye ulu ko de me bara suko bela jelela mimba to alibi dunga fa obsika sabati chuko mina wa unato siraka wala sa jamana don olubsika lafia no temana kaboy minye awkado nimbara no shimake minye premier ministre shogal ko kala maiga nyinama ani president la republique no ye awkado asum ko chai nga chekaka fore bi nye fa bela jelefe minye awkado gelabe fa bela jelefe gelabe awkado yoro bela jelela nga minye angoni nga njija anta amse ka wasa do la chuko mina mimba to awkado dunga fa obsika sabati chuko mina ala ka nguna ja ni sewe ay ni bo awkado journal kono nuba wole ko legese Bijoutage dans les cérémonies de mariage. Bijoutage Yosu oti dowraye eye fini ndigiye bina musoko ni mvuru. Eleni formation mingere ku musoko formation kleke. Afi bafa. Odogele. Yusuf Azrigaba ale pumana koro ni nyale ka fasiriye minye info el konna na nyafo de bidungo ka jira ka fo sisa angon mese ka sora muso utawo sisa amse ka police muso uta sisa amse ka jandarma muso ko nda bar sabula karata na nerita anna akuminye bamal ba kono be a furu do be sirisenga nga minye ka do che walma muso ubi bara minge ni muso kanga che ko nda o yusu walma ni che kanga muso ko ni furu okoko nana fo musoko bara kele la dege o minni kado terwe o lubo bara sigi singa jabana famo we kangarda bara sigi singa ikera ikado journalist yo ikera boucher yo ikera mécanicien yo ikera kado gendarme yo ikera policier yo hali technicien. Ah oui. Arrêtez technicien. Et technicien. Kana muso bolom ne kaka jagwa ni bitondigi no kangar darabe ita dosa hali ko felo ita do non mais maintenant pourquoi mais voilà je vais porter plainte contre